banijini nalam ne banijini bimaje hotep makile damakile sibakile famakile sirakile jukile songile yan fenyuma bega haketo yan kojuma bega haketo de bebe afanana ko siga temuna ko ambe mamolo modena ko ambe machine yalo denana wala ka kama ka befo ka be wala imando ka wangara bozon ka bila jelen fo ko hotep bi abadenge aka kalande bala jara ale de bawo nyekoro kemete meja ka sijo konnana ko bi ko kana juma kutuba vendredi discours sinindo belena ko an sigile me o kena diga bi sinindo ngomi ci tle muga ani wolobla samba fla ani muga ani saba ko an sigile me o sinindo belena kenaka no ye le 27 octobre 2023 wala ka befo ka be wala yimando ka foko juma temeni ayo baroge juma o kungara saya ye muy saya be chugodi fenjugu doa fenjugu tewa o barotu moga juma sinindo tatemene ola amba fe bi kana ni saya kera koma sagi manake an fe a shudonu kumige chugodi no dali ko nyawi lu kumige chugodi ola walika na shutrali amba fe bi kanya fol doni kola nga yanote ami anga jamana kotigi anga jamana kandigi ani kotigi foloni aka kotigi dabe kulu befo no ye president ani premier ministre ni ministre to bela jelen ko lu bela jelen fo kerengere ni ana bi ni anga jamana kandigi no ye magwenta fari Assimi Koita wala ambe afo ka wale mando ka kotigi nyamugo kotigi folo ni oye shogal kokola maiga dr shogal kokola maiga ami komofo ka wale mando o kofe ka kotigi da kiringre na bela jere fo kerengere nera lonia kotigi da no ministre de la culture ami ministry ni aka cedo bela jelen fo ka da munne ka foko araba temene conseil des ministres la jamana nyemogo ye shirami mbi ato dogono ka sigi sanelema mike sambioro ko sigi nyenaje uyo fara jamana tienw kan jamana patrimoine culturel jamana tiɲɛ minnu bɛ yen n'o dama kan jamana den bɛɛ la k'a farala olu kan o la an ka ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ ka jɛ ka kɛ ka komi n'a fɔ an bɛɛ ma tun b'a kɛ cogo min na an ko ten dɔ ko ya o ya ko yɛrɛ ya ɲɔgɔn tɛ i b'a ye k'a fɔ ko an bɛɛ ma ninnu u ka nin yiri fondo ye n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko i bɛ diɲɛ bɛɛ ta a ka gɛlɛn i k'a ye mɔgɔ ka yiri fondo na nin fɛnɛ b'a jira k'a fɔ ko an bɛɛ ma ninnu ko kɛmɛto bɛ kuma min na k'a fɔ ko anw de bɔra kama siga si t'a la nin ye kama tiɲɛ ɲɛnamaba dɔ de ye n'o ye Egypte tiɲɛ minnu tun bɛ yen ni an bɛɛ ma ye baaraw kɛ ni kodɔn min ye nin y'o bɔɲɔgɔnko dɔ de ye bawo n'i y'a ta k'a lajɛ ka durew lajɛ ka kalow lajɛ san bayirika an bɛɛ ma ninnu o b'u nɔ na calendrier min bɛ yen bi ni diɲɛ bɛɛ bɛ ka i mago ɲa la n'o ye tile ka calendrier Gregorian min filɛ Isalakaw bolo tubabuw bolo ni Isalakaw ka jatew bɛ ka bɔ n'a ye n'a o yɛrɛ an bɛɛ ka jate bɛ ka bɔ n'a ye o bɔra calendrier mɔlɔma min na n'o ye an bɛɛ ma ka calendrier yɛlɛma min calendrier min sindira san 5000 ka kɔn Isa nani ale calendrier i b'a ye ale yɛrɛ bɛ
a koɲɛɲiniw bɛɛ lajɛlen n'i y'a jateminɛ a ka ca ni san 5,000 ka kɔn isa nani ye yadɔ ale calendrier yɛrɛ bɛ san 6,260 la bi san an b'o de la ɲinɛ n'i y'o lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko ale ladana ka san 4,000 kɛ ka sɔrɔ isa ma mun ye n'i y'o ta k'a lajɛ ale dun ladana ni jate min ye o de ye san 1,000 ani san 400 ani san 60 san 1,460 olu y'o de jate bɔ k'a fɔ ko san 1,460 ko 460 na dɛ ko dolo dɔ bɛ yen dɔ o bi bɔ o ni tile olu bi jɛ ka bɔ ɲɔgɔn kulen na ten net donc n'i y'o ye san o san i b'a sɔrɔ san 1,460 de kɛra olu y'o de jate bɔ ka se ka calendrier sinji ni o ye n'o ye sanwala ye calendrier tɔ ninnu bɛɛ bɔra o de kɔnɔ n'i y'o ta k'a lajɛ ka na an bɛɛ ma jɔngɔnɔw ka nin lajɛ san 60 o san 60 dolo dɔ de bɛna ni an b'a fɔ a ma ko sigidolo a filanan don walima n'i ko k'i b'a fɔ tubabu ka jatila se min bɛna san o san ni a bɛ ci n'a cira san min na a bɛ fɔ ko an ka bolokodenw sigi nɛgɛkɔrɔ ko an ka denmisɛnninw sigi nɛgɛkɔrɔ walima an ka denmisɛnninw ka bolokow d'u ma n'o ye sigi nɛgɛkɔrɔ ye n'ale sigira o ye siriw tigɛlen o dayɛlɛliw kɛlen donc bolokoliw bi kɛ o san o ye a fɔlɔfɔlɔ de ye ni tubabu b'a fɔ o ma ko a donc b o de bɛna san 60 o san 60 se bɛ yen dɔ an bɛɛ ma dɔgɔnɔw y'o kofɔ tubabuw ye ale bɛ tubabuw ma o ye fɔlɔ u ye b kofɔ ka san caman kɛ ka sɔrɔ nanzara mɔgɔw ma ye olu y'a fɔ cogo min na ka tamasiyɛn fɛn fɛn d'a ma a dessin fɛn fɛn d'a ma tubabu kɛlen k'a ye n'u ka appareil u y'a ye o ye cogo in de la foyi ma jɛ ka sɔrɔ an bɛɛ ma ninnu majɛmu d'u bolo ka yɛlɛ sanfɛ hali bi o tiɲɛ tabaa minnu bɛ yan an b'olu fo bawo hali bi o tiɲɛ tabaaw bi kɛmɛ t'u la bi minnu bɛ se ka yɛlɛ ka taa sanfɛla lajɛ ka sanfɛfɛnw lajɛ ka planète ninnu lajɛ lajɛ k'u cogoya bɛɛ dɔn bɔgɔ sugu minnu b'u kan u bɛ cogo min na k'a bɛɛ dɔn ka sɔrɔ u ma yɛlɛ ni mansin foyi olu bɛ yen bi kɛmɛ t'u cɛla o la an bɛ tasi bila kɛ ka se o cɛba ninnu ma k'a fɔ ko an bɛ maaw de nɔ na ka yɛlɛ ni mansin ye ka taa sanfɛla lajɛ anw ka dɔnni kun fanga ka bon o ma fanga kun ka bon o ma voilà o la an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye waleɲumandɔn min kɛ san tɛmɛnen ta o kɛra san 1967 n'o ye 1967 donc san kura min bɛ ka na sirisi bɛ kan ka na kurali wɛrɛ min kɛ o de kan ka bɛn 2027 ma n'o ye san 2027 nata a kan ka bɛn o de ma n'o ye sirisi se b se fɛnɛ k'o kofɔra o mana fɔlɔ o la o ma ye fɔlɔ nka n b'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ye an ka yan kow de ye nin ye dɔgɔnɔw bi dolo in fɔ nin fɔcogo in na bamananw bi a fɔ ka nin fɔli an ka fɔlifɛnw de kɛɲɛ fɔlifɛnw an bɛ fɔli kɛ ni dunba min ye ni kunnanbiliba min ye n'i b'a dunbiliba ye bamanan fɔlikɛlaw bolo bɔɲalaw ni janjigi fɔliw la bi o dunbiliba in o de ye sigidolo ye o de ye fɔlɔ ye n'o ye a ye donc dunun wɛrɛ bɛ yen dɔ o bɛ kɛ ka cɛlatigɛli kɛ o de ye b ni min bɛ tɛmɛ san 60 o san 60 donc c o de fɛnɛ o ye dolo misɛnnin caman de ye donc o bɛ kɛ ni bangolo wɛrɛ ye min bɛ kɛ ka min fɔlikan ye fɔlikan kelen ye kabi ye fɔli ma daminɛ fo ka taa fɔli bila ale fɔlikan ye fɔlikan kelen ye a bɛ se ka teliya komi a bɛ se ka sumaya nka ale kɔni fɔlikan ye fɔlikan kelen ye o de ye sirisise o de y'a tamasiyɛn ye bamanan o de la an b'a fɔ o fɛn ninnu ma dunba mana tunba mana bɔ a la ka ban a tɔ ye dolo de ye pandolo donc an b'a fɔ ko bangolo mais a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye pandolo de ye nka bamananya la dɔnniw
tɔgɔ dɔnniw dugumɛ tɔgɔ kɔnɔ o y'o fɔlifɛn n'o ye o la an ka jamana kotigi a sera ka nin tali min kɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka n'a ka cɛden bɛɛ fo ko nin diyara an ye wa nin kɛwale min filɛ nin ye anw bɛɛ ma ka somɔgɔya de ye n'o y'an ka culture de ye o y'an ka lɔnniya de ye o la maa si tɛ se k'i to silamɛya la ka nin kɛ a kɛcogo la dɔngɔnɔ si tɛ se k'a to silamɛya kɔnɔ k'i bɛ nin kɛ a kɛcogo la n'i ko k'i b'a kɛ i b'a nafigiya kɛ i bɛ bɔ de ka na bɛɛ ma sira de kan o la i b'a kɛ ka ɲɛ a dabɔra a lawulila laɲini minnu kama o bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ k'i to i fa siya de kɔnɔ n'i y'o bila ka taa siya wɛrɛ kɔnɔ i tɛ se k'a kɛ i nafigi o la an b'a fɔ an badenw ye ko ya o ya ko yɛrɛ y'o tɛ an balima dɔgɔnɔw ko bɛɛ de b'i ye i yɛrɛ ye cogo la ni dɔgɔnɔ de ye dɔgɔnɔfini don ka taa misiri la n'a kɛra alimami ye mɔgɔw tɛ jɔ a kɔfɛ o bɛ taa u b'a ko kafiri don o la o t'i ta ye koyi o t'i ta ye nka arabuw tun bɛ fini min don k'u ka boliw sɔn o bɛ k'o fini kelen de don ka taa misiri la u b'o fini kelen de don ka taa buwatiw la o b'o fini kelen de k'u ka kojugu bɛɛ kɛ nka ni e y'i ta don e ta min n'i tɛ kojugu kɛ n'a ye o ye fini jugu de ye o la an k'a dɔn k'a fɔ ko an b'an yɛrɛ ye an ka farafinya de kɔnɔ an ka bonya b'o de la o tun ye o yɔrɔ ye ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka an bɛ mari tara san 2027 a k'o jira an na an yɛrɛ ka y'a kɛnɛ kan an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ko hɔtɛp kɔfɛ an ka dugutigi bamakɔ dugutigi n'o ye ɲarela dugutigi bamusa ɲare ko ale minɛnji dɔgɔyara o la an bɛ tasi bila foli kɛ ka se a ma ka nɔngɔnsɔn k'a ye ka ji bɔn a tɔgɔ la ko hali bi ko bɛɛ ma ka a dɛmɛ ka sira don a kɔrɔ ko cɛba in a y'a seko kɛ fasogo la wa an yɛrɛ bɛ ci s'a ma koyi ci d'a ma n'a sera a ka ci lase bɛɛ ma ko jɔnmaya kɛlɛ ko an b'o de la yan ko tubabuw nana bin an kan arabuw nana bin an kan n'u ka diinɛ ye an b'o jɔnmaya kɛlɛ de la k'an yɛrɛ bɔ o kɔnɔ o la ko a ci se bɛɛ ma hali bi u k'an dɛmɛ ni hakili ka sebaaya ye an ka se k'an yɛrɛ bɔ nin degun in kɔnɔ bawo hakili je kɛmɛ k'anw siri o sirijiri dun ka jugu ni sirijuru bɛɛ ye o kɔfɛ ko waraba caco an ka donsoba ale denkɛ ko vie ale fana ka minɛnji dɔgɔyara o la an bɛ nɔngɔnzɔn kow bɛɛ ye ka janzali kɛ hali bi ko bɛɛ ma ka don an n'u fɛ ka u fara sɔnɔmi jazataw kan ka gɔnguna na kɛ u ye ko an yɛrɛ bi hali bi tengiw kɛ ko hali bi ko bɛɛ ma ka u kunbɛn ko damari k'u fara sɔnɔmi jazataw kan n'an bɔr'o la sa an bɛna don an ka baro kɔnɔ n'o ye an ka juma kutuba ye an ko ten ni saya kɛra sudoniw de bɛ kɛ an ye saya ko ɲɛfɔ an ko farikolo ye fɛnba fila de ye farikolo min b'i ye ani min t'i ye corps physique o ye min b'i ye corps électrique o ye min tɛ ye o la ni saya kɛra o de ye minnu t'i ye olu kɛlen ka bɔ dɔ in na a bɛ fɔ o de ma ko saya olu fana ka ca olu fana ka ca an ko ten ko ja bɛ yen n'o ye jaba ye ja ni gɛko bɛ yen ja naloma bɛ yen ni fana bɛ yen wa sɔnɔmi fana bɛ yen i b'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen de kɛlen bɛ ka mɔgɔ mara la min b'i ye ni ninnu ni o dɛsɛra yɔrɔ min na ni ninnu bɔra fari la o de bɛ kɛ saya ye min b'i ye nin ye o bi an bɛ diyagoya ka to o dogo minnu t'i ye olu b'a ye olu fana bɛ sa dɔɔnin dɔɔnin de hakɛto minnu t'i ye olu fana bɛ sa dɔɔnin dɔɔnin de o la an ka mɔgɔw tun b'a fɔ ko mɔgɔ bɛɛ a bɛ dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ sara ka b'a a tile 40 mɔgɔ bɛ sa tile 40 ka kɔn mɔgɔw bɔli a kalama k'a sara kodɔnnaw b'a dɔn cogo di parce que i b'a sɔrɔ ja minnu fɔra ja ninnu bɛ bɔ dɔɔnin dɔɔnin de bɛɛ n'i bɔdon don a salen kɔ mɔgɔ salen kɔ fo ka tile 40 kɛ dɔw bɛ bɔ tile 3 dɔw bɛ bɔ mɔgɔ la a tile 7 komi n'a fɔ an bɛɛ ma bɛ jazaliw kɛ ka bɔ n'o ye cogo min na a dɔw yɛrɛ bɛ se ka san kɛ k'a sɔrɔ olu ma bɔ fɔlɔ farikolo la
donc o la o kɔsɔn an bɛ olu jazaliw ni fɛnw kɛ nka bi ta tɛ o kan diralen ɲɛfɛ tile 7 sarakaw ni tile 3 sarakaw u bɛ kɛ kun minnu na don nataw la an bɛ n'o ɲɛfɔ nka an tun bɛ su dɔn cogo di an b'a fɛ ka kuma ni o de ye o la ni mɔgɔ kun sara dɔrɔn directement an bɛ fɔlɔ ka ji de bɔn a tɔgɔ la ka ji kɛ minɛnin dɔ la ka taa bɔn ka sɔnɔmi jansa k'a jira a la k'a fɔ ko karisa i tɛ farikolo tigiya la bilen i kɔmasɛgira i ka o kɔmasɛgi min kɛra o kumana ji bɔnnen filɛ o ka kɛ fanga ye e la i k'o ji in ta i ka bɔ du kɔnɔ donc i tɛ farikolo tigiya la bilen o y'a sɔrɔ dɔw sara o bɔra a kalama k'u sara o b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ ma bɔ a kalama yɛrɛ donc o la o jibɔn min bɛ kɛ o bɛ kɛ sababu ye a tigi b'a dɔn directement ale tɛ farikolo tigiya la bilen parce que mɔgɔ salen i b'a ye i farikolo kɔni dalen don mais mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko e sara walima mɔgɔ bɛ ka geste dɔ kɛ e bɛ kuma parce que e ɲɛ b'a la dimi min tun b'i la bana in dimi taara walima i ye choc min sɔrɔ n'o kɛra saya sababu ye o choc fɛnɛ o kɛra ka ban donc e ɲɛ bɛ i yɛrɛ la o cogo de la ten donc o la i b'a ye k'a fɔ ko n'o kɛra e de bɛ to yɛrɛ ɲininka ni fɛn na donc jazali min bɛ kɛ o de b'a to a sɔnɔmi b'a dɔn directement k'a fɔ k'ale tɛ farikolo la bilen donc ni mɔgɔ sara dɔrɔn yɛlɛ ka taa fɔ mɔgɔ ye ko karisa kɔmasɛgira o jazali de tun bɛ kɛ fɔlɔ dɔw tun b'a kɛ ji gansan ye dɔw bɛ sɛ fara a kan donc ka bulonda jansa fɔlɔ ka sobaw jansa o ka se ka n'a kunbɛn nka nin bɛɛ lajɛlen na an ye saya fɔ parce que an ka ɲɛfɔli in bɛɛ kun ye walasa diinɛw kɛlen bɛ ka saya kɛ ka mɔgɔw siran ka saya k'u ka bagabagali bere ye mɔgɔw k'a dɔn k'a ko kojugu tɛ ɲɛnɛmaya dɔ de don bon a sigara ninnu olu gɛlɛyaw n b'a fɛ ka n da don o la k'o kuma bila kala kɔnɔ yala an ka se suturali ma i b'a dɔn ne bɛ bɔ ni sira saba de ye sira fɔlɔ o bɛ se ka kɛ o bilan dɔ ye n'o ye accident ye k'i to bolimafɛn na bolimafɛn dɔ y'i tan k'i to so kɔnɔ so binni kan k'i to yiriba la i bɔra ka bin donc o mana juguya i b'a sɔrɔ o saya ye un coup ye o ye a façon dɔ ye saya bɛna nako fila wɛrɛ min kɛ n'o de ka ca o de ye fogofogo fɛ saya n'o ye poumon ye ani dusukunfɛ saya n'o ye cœur ye sɔn donc ni sɔn jɔra dɔrɔn ko tigi bɛ sin ka sa ten o b'a sɔrɔ i bɛ yɛlɛla o b'a sɔrɔ i bɛ taamana o b'a sɔrɔ i bɛ bolila o b'a sɔrɔ i dalen don sunɔgɔ la o sɔn mana jɔ dɔrɔn o tigi bɛ sa o de kosɔn dɔw b'a to kuma na dɔrɔn u bɛ sa donc olu yɛrɛ tɛ bɔ foyi kalama u tɛmɛna kɔ hali u ni maa min bɛ baro la e ni dɔ bɛ to baro la a b'a mankan da sɔni i bɛ baro sara la a tɛ kuma o ye minnu bɛ sa sɔn sira fɛ n'o ye cœur ye minnu bɛ sa fogofogo sira fɛ donc olu de saya ka jugu mɔgɔw ɲɛkɔrɔ nka k'a dɔn k'a fɔ ko ni i kɔni benna ni jɔra saya sigara kɛnɛ kan ka ban farikolo hakili tɛ bɔ foyi kalama parce que o b'a sɔrɔ sɔnɔmi y'a yɔrɔ janya komi n'a fɔ lamala ni accident ye mɔgɔ sɔrɔ sisan i ma sa accident min na i farikolo yɔrɔ dɔ tigɛra accident kɛ yɔrɔnin na i yɔrɔ bɛ tigɛ i tɛ bɔ a si kalama parce que ni sɔnɔmi ye dekun natɔ ye ale bɛ boli ka bɔ farikolo la donc tɔɔrɔ de kɛlen kɔ a b'a lajɛ a bɛ segin ka na donc n'ale seginna ka na de a bɛ dimi santi donc la dimi bɛ santi ni sɔnɔmi de ye ni de ye donc tɔɔrɔ yɛrɛ tɛ ni sɔrɔ farikolo la o la donc ni mɔgɔ binna sigara la dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ ko o b'a sɔrɔ ni kɔni taara ale y'a yɔrɔ janya o la a tigi bɛ yɛlɛma minnu kɛ ka fiɲɛ diyagoya ɲinini minnu kɛ ka senw serili minnu kɛ ka bolow seri minnu kɛ a ka hakɛ to dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɔmatagaw kɛ binnataw ni fɛnw kɛ bon i b'a sɔrɔ a tigi tɛ o si kalama bilen o de kosɔn ni mɔgɔ banana ka se hakɛ dɔ la aw b'a ta ka jamana ni jamana boli n'a ye a tɛ bɔ foyi kalama après de fɛn o fɛn kɛra a bɛ se k'o ɲɛfɔ a ye n'a y'a yɛrɛ sɔrɔ donc koma la minnu bɛ sa ni fogofogo sira ye fiɲɛ bi farikolo bɛ fiɲɛ de ɲini
donc fo ko be fiɲɛ diyagoya de ɲini o b'a sɔrɔ fo ko dɛsɛra ale b'a ɲini farikolo fa bɛɛ labɔ fiɲɛ na donc o fanga min t'ale la bilen o bɛ kɛ sababu ye farikolo ɲɛjɛw bɛ tigɛ dajikangaw bɛ bɔ o n'a ɲɔgɔnnaw mais ani k'a fɔ ko tɔɔrɔ wɛrɛ don o tɛ kelen ye ani k'a fɔ ko a tigi ka kɛwale jugu dɔ de don o tɛ kelen ye bɛɛ de ni i ni bɔ sira don dɔw ta bɔ fogofogo fɛ dɔw ta bɔ ni fɛ donc o différence sɔn fɛ donc o différence o de filɛ nin ye n'o dɔnna ka ban k'a dɔn k'a fɔ ko saya tɛ siran fɛ o b'i sigara sa juguya fɛ o a bɛ nkalon i tɛ tiɲɛ minnu bɛ bana gɛlɛnw kɛ yan ni olu bɛ bila koma la n'u bɔra e k'o ɲini ka ban de u ye furanjɛ min kɛ koma la u ye mun santi u tun bɛ mini a y'u ta ka taa mini mun kɛr'u la u tɛ foyi kalama donc o y'o dɔrɔn de ye o y'o lama de ye walasa u bɛ faamu an ko ni mɔgɔ sara fɔlɔ yali kibaru ka tila se jasali de tun bɛ kɛ fɔlɔ donc ka min yɛrɛ ka mabɔ du kɔnɔna na sɔnɔ min yɛrɛ ka mabɔ du kɔnɔna la ka taa n'a ye kɔfɛ donc kɔfɛ ka sɔrɔ ka mɔgɔw wele suturaliw bɛna kɛ anw fɛ yan bɛɛ n'i ka suturali cogo don a suturali kɛcogo la an bɛ ɲɛfɔli minnu kɛ bon i b'a ye an ka farafinna yan a suturali bɛɛ ye koba kelen de don kɛcogoba kelen de don mais sigidaw kɛcogoya ani sigidaw bɔ ɲɔgɔn ma sigidaw yɔrɔ janya ɲɔgɔn na o bɛ kɛcogo bɔ ɲɔgɔn ma dɔɔni mais a bɛɛ ye kɛcogoba kelen ye an b'a ye dɔw fɛ yen ni mɔgɔ sara ni sosennaw bɛ taa sosen na u bɛ ba de d'olu ma yali u ka kaburu datigɛ u bɛ ba faga fɔlɔ de o bɛ kɛ yɔrɔ dɔw la an fɛ yan minnu bɛ kɔrɔlen sira kan hali k'a sɔrɔ kɔrɔlen yɛrɛ bɛ yen minnu bɛ yen bon i bɛ taa sɔrɔ dɔw fɛ yen o tɛ yen jibɔn fɔlɔ in bɛ kɛ dɔrɔn n'a tigi ntanyana dɔrɔn ka sɔrɔ k'a lase donc joli bɛna kɛ joli de ye k'a tigi ko k'a sanuya ka sɔrɔ ka fini don a la fini jɛman in yali an tun b'o don a la wa dɔw tun bɛ fini jɛman in don a la dɔw yɛrɛ tun bɛ an ka fini dalifini ɲɛgɛnɲɛgɛnma ninnu dɔw tun b'o don su la nka finiko in fini couleur ko ni fɛn ninnu bɛɛ ye fɛn wɛrɛ de ye fini ka don a tigi la dɔrɔn o la ni jolikɛlaw tilala daliko ninnu o koɲɛw de bɛna wa i bɛ taa sɔrɔ anw fɛ yan su tun bɛ da ba ani kaɲaka donc k'a ɲɛsin kɔrɔn fɛ walima tilebin fɛ o tun bɛ kɛ kun min na bawo an yɛrɛ fɛ hali sini n'i taara bamanan walima n'i taara an ka burusikɔnɔduguw la i bɛ taa sɔrɔ du bɛɛ ni min dabɔlen tɛ ka sin ba ma o dabɔlen bɛ ka sin kaɲaka ma nɔri walima sidi an ka du dabɔlen bɛ ka sin olu de ma ni an yɛrɛ b'an cogo la an tɛ sɔn fiyewu an ka du da ka bɔ ka sin kɔrɔn ma walima tilebin ma donc o cogo kelen don n'an ka mɔgɔ bɛ kɔma segin n'an ka mɔgɔ kɔma seginna a bɛ da de k'a kun sin ba fɛ walima kaɲaka fɛ bon dɔw ta olu bɛ se k'o da k'o kun sin dugu ma walima k'a tigi kun sin u yɛrɛ ka du ma parce que anw dalen b'a la k'a fɔ ko ɲɛnamaya ye taa ni ka segin de an dalen b'a la ɲɛnamaya ye taa ni ka segin de mɔgɔ n'i sara i bɛ tila ka segin ka na de bari anw b'a ye ni bɛɛ lajɛlen sɔnɔmi ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra damama la donc a bɛɛ ka sanu damama ka sanu an kun y'o fɔ n ko ɲɛnamaya ye damama yɛrɛ nani ye a ka ye ɲɛ la n ko ɲɛnama bɛɛ y'o ye donc mɔgɔ bɛɛ o damama de dɔ bɛ mɔgɔ bɛɛ la ni an b'a fɔ o ma ko sɔnɔmi o tɛ sa o kosɔn an b'a fɔ ko dan bɛ su la ko dan tɛ ɲɛnama la donc sɔnɔmi ninnu tɛ sa olu bɛ taa ni ka seginw de kɛ n'i dun nana i ka nakɔ fɔlɔ la i bɛ se ka kɛwale minnu kɛ n'olu tɛ kɛwale ɲuman ye o bɛ kɛ sababu ye ka sɔnɔmi lanɔgɔ donc i bɛ tila ka ni sara i bɛ tila ka segin ka na ka tila ka segin ka na dɔw bɛ se ka seginko caman kɛ a hakili tɛ segili ninnu na parce que an ye o dɔw ɲɛɲini ka taa sɔrɔ dɔw yɛrɛ ye min kɛ a seginko hakɛ min kɛ dugukolo in sanfɛ a ka ca donc o la hakɛ t'a la o kosɔn fɔlɔ
ni denyɛrɛni kun min ka taa ni ka segin kun ka ca i b'a sɔrɔ ni muso min den wuli jɔ u bɛ taamasiyɛn bila den laban dɔ la n'a a ba ye kɔnɔ ta o kɔfɛ ni den bɛna i b'a sɔrɔ ni taamasiyɛn bɛna o la anw dalen tun bɛ taa ni ka segin de la o kosɔn ni a y'a sɔrɔ ko mɔgɔ sugu min don a kunkolo a bɛ da k'a ɲɛsin dugu ma walima k'a ɲɛsin u yɛrɛ ka du ma k'a sababu kɛ an b'a dɔn taa ni ka segin bɛ yen ni mɔgɔba de don k'a ye kɛwale ɲumanw kɛ k'a to mɔgɔya la a kɛra jigi ye faso jigi ye a ka baara kɛra faso kunnawolo kow ye o tɛ da ka o ɲɛsin yɔrɔ o kunkolo sin yɔrɔ o bɛ da k'a kunkolo kɔni sin dugu de ma o kɛra cɛ ye o kɛra muso ye cɛfarinw su dacogo tun b'an bolo yan tɔgɔtigiw su dacogo tun b'an bolo yan dɔnnibaaw su dacogo tun bɛ an bolo yan ninnu bɛɛ lajɛlen ka suko koɲɛw kun kɛcogo fana bɛ yen nka n bɛna ɲɛfɔli kɛ a kulu fɔli la a jama fɔli la a kulu fɔli la n bɛna ɲɛfɔli kɛ o la walasa a bɛ faamu o la n ko an ka mɔgɔw kunkolo tun bɛ sin ba ni kaɲaka kunkolo sin kaɲaka fɛ walima kunkolo sin ba fɛ o bɛ dépend n'a y'a sɔrɔ ko dugu bɛ aw ni o côté dɔ cɛ o bɛ dépend o la bawo n y'a fɔ cogo min na tɔgɔtigi ninnu an tɛ sɔn fiyewu olu kunkolo ka sin fan wɛrɛ fɛ n'a yɛrɛ ka dugu kɔnɔna tɛ senkola minnu bɛ yen maa sɛbɛn minnu bɛ yen minnu kɛra faso jigi ye an tɛ sɔn olu kunkolo ka sin faji ma n'a yɛrɛ ka dugu tɛ walima ni an ka du tɛ sigara caman bɛ yen dɛ mɛ n tɛna n da se olu ma ka bɛn ni ko cogoya ye nka su dacogo n b'a fɛ ka kuma o de kan kaburu kɔnɔ n'o ye sɛlɛ ye kaburu ye arabukan ye an yɛrɛ b'a ko sɛlɛ de la ni a tun kɛra muso ye anw fɛ muso bɛ da de a numan kɛrɛ kan a numan bolo kan ka sɔrɔ k'a ɲɛsin kɔrɔ ma k'a da a numan bolo kan anw fɛ muso bolo ye numan bolo de ka tigi da numan bolo kan ka sɔrɔ k'a ɲɛsin kɔrɔ ma mɛ kunkolo in kɔni o bɛ bila ba ni kaɲaka o ye mun ye bawo muso de bɛ bangeni kɛ tile de bɛ bɔ kɔrɔn fɛ muso de ye yelen ye anw fɛ ni an b'a fɔ ko moyiso ale de ye yelen ye ale bɛ da de k'a ɲɛsin tile bɔ ma bawo den bɛ cɛ solo la mɛ ka den bɔ mɔgɔw k'a ye o ɲɛ na a bɛ bila muso de solo la a bɛ bila muso kɔnɔbara de la ka kalo caman kɛ kalo 9 kɛ walima kalo 7 kɛ ni den bɛna ye o ye yelen de ye o la o kosɔn ni anw ka musow kɔmasegira an b'u da numan bolo kan n'o ye muso bolo ye k'u ɲɛsin tile bɔ ma n'o ye kɔrɔn ye k'u ɲɛsin kɔrɔn ma o sababu ye o fɔlen filɛ nin ye cɛw bɛ da u kini bolo kan ka sɔrɔ k'u ɲɛsin tilebe ma cɛw bɛ da u kini bolo kan ka sɔrɔ k'u ɲɛsin tilebe ma toujours farikolo in kɔni bɛ da kunkolo kɔni bɛ sin ba ni kaɲaka de kunkolo bɛ bila ba ni kaɲaka de maintenant hali den fitinin n'a kɔmasegira n'a y'a fɛnɛ su don n'a kɛra cɛ ye a kɛra muso ye a b'o de kunkolo sin a ba ka so ma o de bɛ da ka kunkolo sin a ba ka so ma pour que n'a bɛ segin ka na a ka segin o ba in fɛ o ba kelen fɛ an kun ka suturalaso koɲɛw bɛ kɛ nin kɛcogo ninnu de la o la nin ye cɛ dacogo ani muso dacogo kɛrɛnkɛrɛnnenya na nin y'o fɔlen o la an ka masaw olu dacogo tun bɛ yen tɔgɔtigiw dacogo tun bɛ yen nafolotigiw dacogo tun bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen dacogo tun bɛ yen wa hali tiɲɛnikɛlaw olu dacogo tun bɛ yen walasa olu yɛrɛ kana na an ka dugu kɔnɔ bɔ n'o sɔnɔmi bɛ na a ka sɔnɔmi ka taa yɔrɔ wɛrɛ la o la an tun bɛ sudon kɛ nin kɛcogo ninnu na nka taalen ɲɛfɛ n'an ye tuma sɔrɔ an bɛna ɲɛfɔli kɛ ale bɛ a kɛrɛnkɛrɛnnenya na
a dacogo kelen-kelenna ninnu nka walima a mɔgɔ kelen-kelenna ninnu dacogo ka tɔgɔtigiw ta bɛ kɛ cogo di jamanatigiw ta bɛ kɛ cogo di faamabaw ta bɛ kɛ cogo di nafolobatigiw ta bɛ kɛ cogo di taalen ɲɛfɛ an bɛna ɲɛfɔli kunkurunin k'olu kan nin kɔni tun ye ɲɛfɔli dɔɔni su don cogo la ola su donnen kɔ yali su ka don koɲɛ minnu kan ka kɛ ni o ye yafa deliw ye an bɛ o yɔrɔ in fara kan bawo an ko ni mɔgɔ kɔma segira yali su ka taa don a jolen kɔ mɔgɔ dɔ de bɛ wele n'a y'a sɔrɔ ko a sinankun bɛ yen n'a sinankun tɛ yen a kanimɛ dɔ de bɛ wele donc ni sinankun dɔ bɛ yen o de bɛ wele o bɛna jɔ a su kunna donc sinankun in o de bɛ kɛ komi n'a fɔ o ye su in yɛrɛ ye sisan o de bɛ laminani kɛ su in tɔgɔ la donc aw minnu ye dudenw ye aw fɔlɔ bɛ na aw bɛna a jɔ sinankun in ma a b'a min ntanyana a b'o tɔgɔ de fɔ karisa yafa ma sinankun min jɔlen b'a kunna o b'a fɔ ko ko ni yafara i yɛrɛ ka yafa ma dɔ in b'a fɔ ka yafara donc ni duden bɛɛ ta kɛra ten o tumana sigiɲɔgɔnw fɛnɛ olu bɛna olu fɛnɛ bɛ n'u ka yafa deliw kɛ mais ni dudenw ka yafa deli banna o sɛ bɛ faga ni sɛ fagara sɛ kɔnɔ bɛ fara a bɛ kɛ dondo de ye kɔ kelen ni fila bɛɛ dondo kɔ la donc o bɛ dayɛlɛ n'a dayɛlɛla kɔnɔ farala k'o lajɛ ni a y'a sɔrɔ ko a yafara aw yɛrɛ yafa deli a kɔnɔ jɛlen yafa minɛna ale tɔgɔ la o tigi fɛnɛ o k'a kɔnɔ jɛlen yafa wa su in yɛrɛ yafara i b'a ye kɔma kelen sɛ kɔ kelen a fila bɛɛ bɛ jɛ pasi fiɲɛ ti k'a la nka n'a y'a sɔrɔ ko dɔ ma yafa i b'a sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ ko su ye cɛ de ye i b'a sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ ko su in yɛrɛ ma yafa i b'a sɔrɔ sɛ in kɔ kelen a kiniyanfan o de ye cɛ bolo ye i b'a sɔrɔ o tɛ jɛ ka ɲɛ a tɛ jɛ pasi pasi a bɛ fin n'a y'a sɔrɔ ko mɔgɔ dɔ yɛrɛ bɛ du kɔnɔ yen o kɔni nana yafa deli mɔgɔw fɛ ten o ma yafa i b'a sɔrɔ dudenw ta bɛ kɛ numanbolo ye komi n'a fɔ n'ale ye cɛ ye ka ban ale ye kinibolo ye donc mɔgɔ tɔw bɛ jɛ numanbolo la n'a y'a sɔrɔ muso yɛrɛ don ale de ka hakilina o bɛ lajɛ sisan ni numanbolo de donc mɔgɔw bɛ jɛ kinibolo la donc o la ni a tigi n'a y'a lajɛ ni a y'a sɔrɔ a fila bɛɛ jɛra kɔrɔ ye ko balima ninnu ko olu bɛɛ yafara wa a yɛrɛ yafar'u ma k'a daminɛ musow la ka na denw na ka na kɔrɔw la ka na dɔgɔw la ka na balima fɛn fɛn bɛ yen donc o sɛ bɛ faga o cogo la ni su in yɛrɛ dun na ale ta fa gɛlɛyara kun donc mɔgɔ min sigilen b'a kun jɔlen b'a kunna n'o bɛ ka jaabili kɛ n'a tɔgɔ ye o b'a jira de o bɛ kuma a kan de k'a fɔ ko karisa ne ye halala ye yali e tɛ halala ye wa ne bɛ hɔrɔnkan di halalaw ma ka yafa minɛ e tɔgɔ la i ma yafa mun na o bɛ se k'o kumaw fɔ olu tugu ɲɔgɔn na a bɛ segin yafa deli kan donc o la sɛ wɛrɛ bɛ faga k'a lajɛ n'a bɛɛ jɛra o y'o bannen i b'a ye n'o bɔra yen dugu mɔgɔ tɔw bɛ na sigiɲɔgɔnw bɛ na olu ka yafa deliw bɛ kɛ sɛ wɛrɛ bɛ faga o cogo la donc jɛɲɔgɔnw ni teriw ni sigiɲɔgɔnw dugumɔgɔw bɛɛ bɛ na bɛɛ ka yafa deli bɛ kɛ bɛɛ bɛ yafa deli kɛ donc n'o yafa deliw banna o sɛ laban de bɛ faga donc o la n'o sɛ ɲɛna o tuma jɛn bɛ kɛ bɛɛ ma o la su bɛ taa dun bon anw fɛ mɔgɔ salen wasa sɔnɔ min ka tɛmɛ ka taa parce que farikolo in tɛ foyi ye o kɔni bɛ don dugu la o mɔgɔ de ye bon wasa sɔnɔ min ka tɛmɛ ka taa fo a k'a sɔrɔ min bɛ ni mɔgɔw cɛ o bannen don donc olu yafa deliw de bɛ kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa su dun o la su kan ka don cogo min na an ye ɲɛfɔliw k'o la o la n'an sera yen an b'a fɔ ko yan man nɔgɔ an b'a fɔ ko maa kelen dama kelen seba kelen faama kelen sira kelen jo kelen sɔn kelen hɔtɛp se fɔ se
ayo ya ne galam ne bani jini ne lam ne bani jini bi ma je